Bi tarata janvier kalo tile 17 renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kan donc kibaru o bɛna dayɛlɛ sisan. Omar Koita Mr. Adima Fanta tumata ni sira jan ina fɔ ladala ko la n bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye o la bakuruba saba b'an bolo kunnafoni misɛnninw bɛna don min fɛ o bɛ tali kɛ fɔlɔ M5 Malikura ale kɔni bɔra ka kuma fɛn min kɔni bɛ tali kɛ jamana ale taaɲɛ ko ma o y'u hakilila di a ko kan o ye mun de fɔ an bɛna o lase aw ma EMK ale ko journée de souveraineté retrouvée ko ale ma sɔn a ko ma o ye mun de fɔ an bɛna da don o fana na ani ka fara o kan min bɛ tali kɛ Intelila a yirala k'a fɔ ko ale kɔni fɛn min ye sigi ko a gɛlɛyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ banbagancɛ wale ale gɛlɛyali an bɛna an da don nin bɛɛ lajɛlen la ni Seydina Umaru Keyita ale ka yamaruya ye. Waati kelen b'a to an bɛ segin ka foli kura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ soliku sɔgɔna an ka marabolo kɔnɔna na ka se tunkarankew ma an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u bisimila i n'a fɔ bakurubaw la an y'a fɔ cogo min na M5 Malikura olu kɔni ye kɛnɛ dɔ lasigi min kɔni ye conférence de presse dɔ ye walasa ka se ka kuma ni a baaraw yɛrɛ bɛnna sibiri dɔ ma jamana ale taaɲɛ ko ma u kɔni y'u da don gɛlɛyaba minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ jamana kan nin waati in kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na nin kɛnɛ in kan fana M5 Malikura ale ye laɲini caman kɛ laɲini minnu bɛ tali kɛ min bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa ale jabala la ko ka dɔ bɔ yen musaka la ani ka se CNT ko ka dɔ bɔ yen fana musakaw la Amadu Jara ale tun bɛ yen an min sɔrɔ an k'o lajɛ. M5 RFP Malikura maaw ka nin lajɛ ni kunnafonidilaw ye kun caman b'a la a kun fɔlɔ o bɛ tali kɛ lakanako kan an ka jamana kɔnɔ. An y'a ye ɲinan san kɔnɔ yɔrɔ caman na u binna sibiliw kan duguw kɔnɔ u y'u faga u y'an ka sɔrɔdasiw yɛrɛ taatɔ kɛlɛyɔrɔ la u segintɔ u y'u kunbɛn ka maramafɛnw bila u ɲɛ ka minnu bila u ɲɛ u sara donc o b'a yira k'a fɔ fɛn in ma ban dɛ. Ka faraw kan min bɛ tali kɛ sɔrɔko kɔɲɔw kan M5 RFP maaw ani gɛlɛya kow kan o y'o da don o waleya ninnu na. Sɔrɔ bɛ ka dɔgɔya kojugu o wagati kelen kɔnɔ gɛlɛya ɲɛsinnen bɛ jamana la ko n'i ye Kulukɔrɔ région ta cercle fɛn o fɛn b'o kɔnɔ olu n'u communes bɛɛ mètre 4 de taara ka d'u ma minnu bɛ jate kalan an denw kun an dun y'a dɔn o kalan fana o bolofara an ka yiriwali dɔ b'o la n'an sera k'o kɛ ka ɲa. Walasa cogo min na ka se ka dɔ bɔ gɛlɛya ninnu na M5 RFP maaw y'a laɲini ka se ka dɔ bɔ musaka min bilalen bɛ président kama ka dɔ b'o la CNT maaw ani sécurité d'État ko ka dɔ bɔ o bɛɛ lajɛlen na. Ale ko wari mun n'a bɛ ta k'a fara budgetw kan k'a ɲɛsin présidence la k'a ɲɛsin CNT la k'a ɲɛsin sécurité d'État la n'o tun taara k'a ɲɛsin an denw ka kalanko la a gɛlɛya caman tun bɛ nɔgɔya. Kan lajɛ kɔfɛ ni kunnafonidilaw ye M5 RFP Malikura o ko u miirina b'a la don dɔ nata la ka lajɛba dɔ bila sen kan n'a bɛ wele meeting. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa an bɛ to politiki ko ale bɛna kun kan fɛn min kɔni ye ka don kɛrɛnkɛrɛnlen ta k'o kɛ yɛrɛya ale sɔrɔli ko ye ni o kɔni ɲɛnamaya an ka jamana fɛ ka bɛn janvier kalo tile 14 ma fɛn min ye EMK olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma jɛn ni o ye ko sabula ko waleya don ko waleya min kɔni ni o bɛna tariku o bɔ a nɔ na EMK ma olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni waleya min taara jamana ɲɛmaaw fɛ ka nin don in kɔni ta k'a fɔ ko souveraineté retrouvée min kɔni na ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ y'a ta k'a sababu kɛ malidenw ye wulikajɔ min kɛ CEDEAO kuma min na ni ale ye gɛrɛndɛ sigi an ka jamana kan ka se ka nisɔngoya yira o waleya in na EMK kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni waleya in kɔni ye k'a yira k'a fɔ ko ka tariku o bɔ a cogoyaw la sabula u y'a yira k'a fɔ ko ni miiri k'a fɔ ko san 1950 waatiw kana san 1960 waatiw la ko fɛn min kɔni ko waleya minnu kɔni kɛra walasa cogo min na waati min an bɛ jɔnjuru la ka se k'o jɔnjuru ko olu tigɛ
min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ko ni an sera k'an ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ ka bɛn san 1960 waatiw ma 22 septembre la ko o kɔni de kɔni ye histoire yɛrɛ jamana yɛrɛ taabolo cogoyaw ye ni o de bɛ tariku la min b'a yira k'a fɔ ko an kɛra an yɛrɛ ye wa ko an ye an yɛrɛ sɔrɔ ka bɛn o ko ma ko o waleyaw kɔni kɛra sababu ye fana an ka se ka wulikajɔ caman kɛ min yɛrɛ dɔw ye k'a fɔ ko an ka se ka an yɛrɛ ka armée nationale bila sen kan ka waleyaw ta min ye Faransi finitigilaka minnu kun bɛ yan olu ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ani ka taa se an yɛrɛ tɔgɔla nafolo wari o dilali baaraw ma ko olu de kɔni ye tariku cogoyaw ye ko ka dun kɛrɛnkɛrɛnlen ta k'a fɔ ko 14 janvier ko k'o kɛ fɛn min ye yɛrɛya kow ye ko olu kɔni tɛ u yɛrɛ ye o ko kɔnɔna na. kunnafoni ko nasira la alisa an bɛ tɛmɛ ni kibaru cogoyaw ye a yirala k'a fɔ ka tɛmɛ ni baarakɛɲɔgɔn studio tamani mɔgɔw ka kunnafoni ye ko fɛn min kɔni ye bagangɛnna dɔn ko ale kɔni taara Asongo kaw fɛ yen nɔ ka tɛmɛ ni u ka kunnafoni cogoyaw ye a yirala k'a fɔ ko nin bagangɛnna kɔni taara dugu la ni o bɛ Mozonga ale kofɔ ni ani Asongo yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 10 ɲɔgɔnna na ka bɛn janvier kalo tile 15 san 2023 ma n'a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 17 waatiw ni kunnafoni ninnu kɔni sɔrɔla nin yɔrɔ tigilamaw fɛ o y'a yira k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɔni kɔnɔna na ko maa ni ma to a kow la nka o waati kelen kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin sifinaka in kɔni ni bagan marala don ko a maa banbagaciw ko olu taara ni a ye u y'a yira fana k'a fɔ ko fɛn min ye bagan caman ye ka se baw ani sagaw ma ko misiw olu fana dɔw taara ni maa kofɔlen ninnu fɛ fɛn min kɔni kunnafoniya selen an ka finitigilakaw ma ko olu kɔni wulikajɔw bila sen kan walasa ni maa kofɔlen a bɛ se ka ye maa minnu kɛra sababu ye ka taa ni a ye bolo bɛ se ka da olu ka cogo min na. an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa i n'a fɔ bakurubaw la an ye min lase aw ma NTL a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya caman kɔni bɛ yen nɔ k'a sababu kɛ gɛlɛya wale min bɛ ka kɛ maa banbagaciw fɛ ni o bɛ EIGSR olu ko fɔ kabini u kɔni waati dɔ ta ka gɛlɛya kɔni sigi ni maa ninnu kan ni ka bagabaga ta k'a ɲɛsin u ma min kɔni banbagaciya wale o kɛra sababu ye maa caman kɔni bɔra nin dugu in kɔnɔna na ni k'u kunda yɔrɔ wɛrɛw kan ka tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye maa caman yɛrɛ kɔni nana ka n'i kunda Gawokaw fɛ yen nɔ walasa cogo min na u bɛ se ka u yɛrɛ dogo ka bɔ ni gɛlɛya wale ninnu ma fɛn min an baarakɛɲɔgɔn studio tamani mɔgɔw ye olu ye waleya dɔw k'a kɛ o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan e ma fifa min ninnu aw fɔ an ka jango lajɛ. EIGS ni o ye banbagaci jɛkulu dɔ ye olu sababuya la NTL dugudenw y'u dagayɔrɔ bila k'u kunda Gawo dugu kɔnɔna kan dɔw taara Gosi dɔw taara Dura dɔw taara Intahaka dɔw fana y'u kunda Niger kan NTL dugudenw caman bɔra u ka dugu kɔnɔ dɔw bɛ mɔbili la dɔw bɔra wotorow la dɔw bɔra katakatani na dɔw fana bɛ ka taa fali sanfɛ ɲɔgɔmɛ wa dɔw yɛrɛ fana b'u senna nin ye seereya ye mun bɔra duguden caman yɔrɔ u ye kunnafoni minnu di an baaraɲɔgɔn studio tamani mɔgɔw ma dugu ɲɛma dɔ ka fɔ la ko fɛɛrɛ fosi ma sigi sen kan walasa ka se ka nin maa ninnu lakana ani fana ko duguden minnu bɔra NTL k'u kunda Gawo kan Gawo sous-préfet ye olu bisimila kosɛbɛ Gawo marabolo kɔnɔ ɲɛma dɔw ye kunnafoni lase sanfɛla la walasa ka dɛmɛ ɲini baɲumankɛtɔn mɔgɔw fɛ ani u dɛmɛba jɛkulu minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ se ka nin maa ninnu dɛmɛ minnu y'u dagayɔrɔw bila ka taa yɔrɔ wɛrɛ la hakilina jiginna tarata don janvier kalo tile 10 EIGS banbagaci jɛkulu mɔgɔw olu ye tile 4 de di NTL dugudenw ma k'u ka dugu bila ko ka tugu olu ni jɛkulu mun tɛ bɛn ni o ye groupe de soutien à l'islam et aux musulmans jɛkulu maaw ye ko NTL dugudenw bɛ ka dɛmɛ don olu ma seere dɔw ka fɔ la ko banbagaci ninnu nana ka taa ni dugudenw ka baganw bɛɛ lajɛlen ye Gawo marabolo kɔnɔna la ɲɛma mun bɛ yen nɔ o y'a yira k'a fɔ ko NTL duguden caman de bɔra u ka dugu la ka na Gawo dugu kɔnɔna la. an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa fɛn min kɔni ye chrétien minnu bɛ an ka camancɛ bolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Duna dugu la ni ale yɛrɛ bɛ paroisse Denbara pirili fɛ ko bagawa wale kɔni bɛ ka taa ka yenkaw sɛgɛrɛ maa banbagaciw fɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniya min yɛrɛ ni o kɔni sɔrɔla agence FINT fɛ ni olu yɛrɛ bɛ maa dɔw kofɔ k'a fɔ ko kunnafoni sɔrɔla o fanga fɛ ni o ye Jean Baptiste Caman ni ale yɛrɛ évêque de Mopti ye a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya caman kɔni bɛ chrétienw kan nin yɔrɔ kofɔlen na Awa Sanogo ale a kumaw lase an ma an ka jɛ k'a lamɛn. Ka kɛɲɛ ni kunnafoni di so agence Fides maaw ka fɔli ye k'a bɛ waati bɔ dugu min bɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Duna o dugulamaw kɔni jatigɛlen don ni bamanti walekɛlaw ka kow ye janvier kalo tile 4 a yirala k'a fɔ k'u seginna ka na nin dugu kɔfɔlen na ka na ɲɛfɔli kɛ nin dugu kɔfɔlen chrétienw ye k'u ka églisew bɛɛ lajɛlen datugu ka kɛɲɛ ni Mopti diocèse ka sɛbɛn dɔ ye min yɛrɛ bɔra janvier kalo tile 5 ka kɛɲɛ ni agence Fides maaw ka fɔli ye
a yirala k'a fɔ ko ni bamancikɛla nunu kɔni ye sariya jugu dɔ sigi kerecɛn nunu kan ko u tɛ fɛ ka kerecɛn nunu dɔnkilida mankan mɛn ale ni u ka seliw egilizi kɔnɔna la min yɛrɛ kɛlen n'u ka kerecɛn nunu jatigɛ kosɛbɛ o de ye bamancikɛla nunu y'a yira u la k'a fɔ ko u k'u ka diinɛ fali silamɛ diinɛ na ka kɛɲɛ ni Mopti diocèse ka kuma ye n'ale yɛrɛ welewele bila a kerecɛntɔw ma k'u bɛɛ lajɛlen k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa u bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔnɔna la cogoya min na. kunnafoni ko nasira la alisa direkaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ maa minnu kɔni bɛ bɔ dire ni u sigilen don yɔrɔ wɛrɛ la ko olu kɔni ye dɛmɛ don maaw ma ni ji ye tiɲɛni don maa minnu kunna miliyɔn 5 ɲɔgɔn na o de farala ɲɔgɔn kan ni maa ninnu fɛ ni maa minnu kɔni bɔ direkaw fɛ yen nɔ n'u sigilen don yɔrɔ wɛrɛ la walasa ka se ka maaw dɛmɛ ji ye gɛlɛya se maa minnu ma maa minnu yɛrɛ ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye ni ji yɛlɛli ni o bɛ baji yɛlɛli ko fɔ ni a ye gɛlɛya se komini 13 ɲɔgɔnna ma dire ale cercle mara kɔnɔna na ni nafolo in kɔni bɛna taa ka ɲɛsin u ma walasa ka se k'u dɛmɛ ka tɛmɛ ni maa minnu ye nin waleya in kɛ u kɔni y'a yira k'a fɔ ko kɛnɛ dɔ kɔni bɛna sigi kɛnɛ min yɛrɛ ni boloda mɛn ka bɛn bi tarata don in ma walasa ka se ka nin musaka in di mairie commune urbaine de dire ale mairie la walasa cogo min na a bɛ se ka se gɛlɛya maa minnu sɔrɔ ka di u ma ka se k'u dɛmɛ nin waati gɛlɛn ninnu olu kɔnɔna na nin bɛ dan sigi bi kunnafoni ta Donkibaru ale tɔgɔ fɔlɔ Fanta Tumuta. Ja ka kɛɲɛ ni wagati cogoyaw ye an ka foli ba bɛ i ye an bɛ taga ɲɛfɛ ni kibaruyaw ye ni sanga kɔnɔna la an bɛ Sori Ibrahim Diallo bisimila siraba kunnafoni kɛnɛ kan.